ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la ngalon di se ka tieme tenya wele la fala ka chideme tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la sara ka jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بعدين شريف لاتيفي لاجبو مالكونا مالكوكا فليني ولي مدو ويه أوديتي أو من سؤالين شريف لاتيفي لا وقتي بلا جلينا بأغواجلي كنه أمي وانا أنكرا مغو دريسا سانغاري حياتو Lai aninga fara abalmaw na asinjuka seku fayira ani Bamako ni alamini bela jelina nyina ya san woro ye san wosa ashura don ubi fara nyonga ka do kalambake ningo ke hineni ye kanyashi alislame kelengelena bela jelima o hukum konnala nyina ta o bara bela jelenkera juin kalo samba fla ani muganu woro wana dugu konnala wajulin keneka anga maba chama kumbe ani anga karamogo bawo chama bara nunu nunduna na anga maba welelonga foli kawnye fe munu soro lolula anga je anga nyamada olu fe alhamdulillah ni singa ala tanu ka ala barkada ka ala wali mando ala mi sona ka sigi ni kena banka bi gulaino nodo bena asurama ka plaka be jumamo ambi ala barkada ala minye uyira ana on chama ala kuyira ani selma bele jinana amen anga silame munu fatura ambi duwa kuye ala ke yafumo ala ku kabun noro amen anga banabato kenya tigi setigi ala tai ala miye sidina ayuba kenya ka beni duy nyona doma ala ka banabato be kenya amen anga jamana kwansa faso mali anya kalifa setigi ala ma masam ti kalifa che mali ala ka kolosi amen ami na ba befu ka be barkada ka be wali nyondo ka be kalifa setigi ala ma masam ti kalifa che ambe na herela tuguna ala ka be sigi herela tugula amen arebe tugumu korano ganai anankere fe tugu be ani kilenya kotu ngon tala ala ko sabati ambela jeleni yonche o bolen ko e ambanka sirifufu o mi nana anga kene ka noro ambulo ka foku danse ku bismillah goro ka so unana ka so ka karamo bela jelen fo ka bokuma la ka do ko be ka do ina afe le wati basoro bizavio kono ka fil jawda hadaratul jumaa ani wazifa ka ala wali mondo ka ala yafade ka soli chaya ala kiraka ko wati dobe juma kono a wati do jabi ka bon kosobe no o ya soro mami dusundo ini ala chalala ni ye fon fe yira ala bison no koso anga wasila ananga nyama ne maulana abul abbas sheikh ahmad bin muhammad at-tijani radiyallahu ta'ala anhu ay torka min dama no tijani ay juma lanzara ta ka dama kanga hadaru ka kono ni juma hadara ka gela on bolo kosobe nga anga déplacer ka bo zavio kono ko ulu bela jele bla kanan sigini kanen kaya o bi soro kena do ko bunya de la ni kene yamba do wazifa joro bi soro kono hadara joro abi soro kono akuma mi juma wula dala keren nyala bolo fa bi mika ke be sankura no ashura khalwe ke be akletana ma no muharram khalwe be ba fama ko jomine o ye mi islam o bolo be ba do akuma manyina ala fa ansigara kene mika ka do wati fenama ala kanan kole a barajila ala kanan kole a horomola o kuma anga sigi kenen gaya asabu nyuma e joniye wodi karamo ustaz no ayatullah idris sangare ale sawiya do ato ansira boya minna ya takajanga chorba ma no maulana el haji sheikh abubakar baba trawle atara boya di akazaviya kono sabla ale reti bolola bli aka gulo kan sigi wodi be bolola no funangani norotige sheikh maulana muhammad abubakar trawle kamele mi mbora la ka klaka khay da jogola ani waliya bela jelena ani sawali bela jelena ayatullah sira ale de makata karti dama ko aye uka kena no e asan yelama do tay ko aya bonya ta kadi shego baba na karam ko la kawdima ningo shego baba na karam ko la kaw anyi mimme
n'o ye Muhammad Mansour Haidara n'o y'a mɔdenkɛ ye n'o ye Cheikh Mokhtar Haidara a yɛrɛ b'an bolo kɛnɛ kan yan Cheikh Baba karamɔgɔlakaw don ni n ko Cheikh Baba karamɔgɔlakaw don ka sababu kɛ jumɛn ye tɔrika sira kan n'o ye tɔrikatu tijaniya ye Cheikh Baba ka silsila bɛ tugu Cheikh Mahini la Cheikh Mahini Cheikh Mansour balimamaw de don wa bɛɛ lajɛlen ɲarɔ karamɔgɔ mɔden ye o kuma i karamɔgɔ balima n'i y'o ye yɔrɔ o yɔrɔ en tant que karamɔgɔ b'i bolo cogoya min na n'i y'a balimaya a ka kan o fɛnɛ ka k'i bolo cogo de la o kuma an b'a dɔn ko a bɛ Cheikh Baba n'a karamɔgɔlakaw de bolo o kuma o de sababuya la a ye wazifaw to yen ka na sigi ni kɛnɛ kan o kuma ayatollah min n'an b'a ka kɛnɛ kan ayatollah y'an ka cɛkɔrɔba a y'a kanu de a kɛra fɛ a y'a bonya a ka ɲɛnamaya kɔnɔ wa fo ka taa se a ka soma yɛlɛmali ma wa a ma sira tigɛ cɛkɔrɔba taalen kɔfɛ a tugura cɛkɔrɔba ka denbaya la a kɛra cɛkɔrɔba ka denbaya fɛ fɛn o fɛn n'a bɛ kan fɛ n'a y'a se a ma a b'a seko n'a damayira k'a la o kuma n'ale ka kɛnɛ bɛ jango ka tila k'o bonya ta ka d'a ma anw man k'an tɔ to kɔfɛ o de kosɔn Cheikh Mohamed a n'a ka délégation a n'a ka kalandenw o farala ɲɔgɔn kan ka n'u sen jɔ ayatollah ka kɛnɛ kan k'a yira ayatollah la k'a ni hɔrɔnya k'a yira ayatollah la k'a ni kankelentigiya k'a yira a la k'a ni Cheikh Baba fɛ kanu ani Gana karamɔgɔ ɲuman kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o kuma silamɛya ye nin de ye silamɛya mɔgɔ b'an ka bɛn de la an bɛ kɛnɛba kan wa kumaba kan ka fɔ kɛnɛba kan maabaw fɛnɛ ye an karamɔgɔ ani an balimakɛ n'o ye ayatollah Cheikh Idris Sangare anw bɔra Sizani ni an fa ani an ka ɲɛmɔgɔ ka yamaru ye n'o ye Sizani Cheikh ne Cheikh Muhalarabi Sugule ka na a denkɛ a n'a ka danayamɔgɔ kungo la n'o ye ayatollah Idris Sangare a y'an déplacé kun jumɛn kama a ye danaya ni jigifa mun sɔrɔ ayatollah la o de y'a to a y'an déplacé sinon nin wagati yɛrɛ la anw bɛ kulonkɛ la kulonkɛ déplacement de mais a y'o tɔn ye k'a fɔ ayatollah kungo a ye danaya ni jigifa mun sɔrɔ a la a y'an déplacé ko an ka na an sen jɔ nin kɛnɛ kan ani ka da ayatollah yɛrɛ ŋaniya ɲumanya mun ta ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma sabula a bɔra ka baaraba min kɛ so kɔnɔ n'o ye haliwa ye mɔriw bɛ kaliwa don baara minnu kan ka kɛ san bɛɛ kɔnɔ mɔriw b'o o de bɛn tile damadɔ ma kaliwa la o kuma ayatollah dɔnna k'o baara min kɛ n'a kun y'a ja a bɔdon kaliwa na a kuma a fatiha ta a yɛrɛ kun ye n'a kun y'a ja a kuma a fatiha ta a muso n'a a denw dama ye mais a ye wele da bɛɛ lajɛlen an bɛɛ b'a dɔn ayatollah ye mori de ye mais a ka moriya a ti mɔgɔw wele ko a ye na moriya kɛ ayi a ka fɛn bɛɛ la ye a ye na moriya kɛ i t'o mɛn a da mais a ye na dugawu ta parce que a bɔra ka baara mun kɛ ale b'a dɔn a ye baara mun kɛ ani ala cɛ la a ka bɔ a kɛlɛ ma a y'a kanu ka silamɛ bɛɛ de don a na o de y'a to a ye silamɛ bɛɛ lajɛlen wele a ye na hamina ko mana k'i la cogo o cogo na i kana yira ale tɛ dɛ ale bɔra ka baara mun kɛ a ye wele ka ko an ka n'o de layɛ o tuma a y'a ŋanaɲɔgɔnya mun ta ka ɲɛsin silamɛw ma ka ɲɛsin maliyɛnw ma o ŋanaɲuman yɛrɛ kama Cheikh Muhalarabi Sugule an délégation bi an ka bɔ Sizani ka na an sen jɔ ayatollah ka kɛnɛ kan o tuma an b'a deli ala fɛ baara minnu bɛna kɛ yan ala k'o dugawu minɛ dugawu minnu bɛna kɛ mɔgɔ o mɔgɔ yan bi ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ anw ti ɲinɛ wa an ma ɲinɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka di an ka jigiyaw ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka di an ka sababu ɲumanw ma n'o ye sirifilakaw ye a Cheikh Muhammad Mokhtar Hashim Mansour Haidara a silamɛw anw mana jɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan anw mana jɔ yɔrɔ o yɔrɔ an bi jɔ ni olu ka jɔla ye anw faw ye o de yira an na anw ye tɔrika tijaniya ye anw y'a minɛ an fa bolo n'o ye Cheikh Muhalarabi Sugule o y'a ta ninnu de ka so kɔnɔ n'o ye Cheikh Muhammad Mansour ka du ye donc n'a n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan an b'o olu ka yamaruya kɔnɔ an bɛ foli dafalen an b'o de sigi olu ma bonya foyi tɛ an bolo yɔrɔ si fo n'a kɛra Cheikh Mansour n'a a bɔ n'o ka bonya ye olu de ye kɔlɔsi don an bolo Sugule la olu de ya la ilaha illallah don an da olu de ye salatul fatih don an da olu de ye Cheikh al-Islam Gawsu Zamani Sa'adatul Anam a Cheikh Alhaji Ibrahima Niasse yira an na o kuma sara tɛ olu bolo an bolo
o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Dirisa Sangare ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Ayatulahi ale ye bisimilayi kɛ ani ka foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen na fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. Bi Allah tanu k'ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ani foli ka kan ka deli Ala fɛ an ɲuman nana hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la amin ka soli kɛ an kuntigi Muhamadu ana sodigi sanu kan ana ka sahaba ɲumanw ni maa ma tugura la fo ka se lahara jɔ don ma n'an bɔra yen aujourd'hui c'est le 26 non 26 le 26 mois 2026 an bɛ o la bi ka bɛn juma lazara selilen kɔ ma an bɛ dugu min na o ye Gwana ye dugu o dugutigi de b'a la Gwana dugutigi a sigilen filɛ nin ye an b'a fɔ an b'a barikada an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ Ala ye ale bonya ni ko fila ye Gana dugutigi don Cheikh Usman Madani Haidara ka kalanden minnu bɛ Gwana yan o bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ o don mana Ala y'a bonya n'o ye Ala y'a bonya a tilala ka an yɛrɛw sɔn ne yɛrɛ dɔgɔkɛ a y'a denmuso don ma furu la kɔrɔ anw fɛnɛ buran don n'a kɔni kɛlen ka dugutigi den sɔrɔ o ye hakilisigi dɔ d'i ma an b'a fo n'a ye dugutigiw fo an bɛ mɛriw fo ka alimamuw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka imam Tarawele darulaw b'a la an tɛ ɲinɛ a kɔni kɛnɛ kan nka Gana alimami bɛɛ tɔgɔ la Bwa Jibrilu Jara biya Imam Damele biya n'o ye ne yɛrɛ fa bɛ seli misiri min na o alimami Damele a biya alimami caman biya nka Bwa Jibrilu Jara an b'a fo a ka kɔnɔnajɛya la an bɛ alimami bɛɛ fo olu tɔgɔ la o jama kama an k'a da dɔɔni n'a ye foli lase olu ma n bɛ ka kuma nin kɛnɛ in kan na n faw dala ne ye n bɛ ka kuma nin kɛnɛ in kan ni an ka kabila dala ne ye bari ne faw bɛ nin kɛnɛ in kan yan alhamdulillah n bɛnkɛ bɛ nin kɛnɛ in kan yan an fa bɛ yan an ka kabilatigi bɛ yan n'o ye Saka Sangare a kɔrɔmuso bɛ yan o ye Kadija Sangare ye kɛnɛ in bonya a n'a karama olu de ta don mais ni Ala ye latigɛ boli k'a bɛ kɛ cogo min na o de bɛ kɛ mana ne bɛ ka kuma n tɛ ka kuma ni ne dala ne ye n bɛ ka kuma ni n fa kɔrɔw bɛɛ an ka kabila bɛɛ dala ne ye ne tɛmɛ don min kɔnɔ ne bɛ tile k'o fɔ a k'a fɔ ko ne yɛrɛ ye dutigi ye ne t'o ɲini Ala fɛ sisan n bɛ Sangare la de bari Ala ye ne lajarabi ka n sɔn ne fa bɛ balo la n ba bɛ balo la n'a y'a sɔrɔ ko dɔw kɛra k'a sɔrɔ i fa n'i ba tɛ i bɛ a di walimaw ma bilahi kuma bɛɛ n bɛ Ala barikada n ko Ala min sɔnna ne ka se k'a ye ko ne ye karamɔgɔ ye ko ne bɛ ka mɔgɔw kalan Ala min sɔnna ne ni mɔgɔw bɛ ka collaborer ɲɔgɔn na n fa bɛ balo la n ba bɛ balo la n ko n tɛ Ala sara sɔrɔ mana ne bɛ ka kuma Sangare la tɔgɔ la bi wula in na kuma jan tɛ yen sisan dugawu de bɛ yen alhamdulillah mais kɛrɛnkɛrɛn i ye mɔgɔ minnu invité ani i ye ko bonya di mɔgɔ minnu ma u bɔyɔrɔw ka jan u bɛ foli kɛ o kumana ni kumana ni Sangare la dala ne ye an bɛ Gana bɛɛ fo nka sigiyɔrɔ in na yan an bɛ an ka seko fo Cheikh Sufi Baba denkɛ n'o ye Cheikh Muhamadu Tarawele an b'a fo an b'a barikada an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ale foli a n'a ka kalanden bɛɛ ne nisɔndiyalen ni kuranɛ nin ye n b'a fo n b'a barikada ne tun bɛ taa bonya de sɛmɛ a ka cɛkɔrɔba la mais mɔgɔ caman bɛ yen ni cɛkɔrɔba tɛ yen o ye du bannen ye n m'o kanu n y'a laɲini min tɛmɛna ni fa cɛ o fɛnɛ ka tɛmɛ ni denw cɛ mɔgɔ b'a ko karamɔgɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ hasidiw de tɛ ɲɔgɔn fɛ o la n ko an bɛ bonya in ta an bɛ taa sɛmɛ a la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ bi yan Baba Damele Dafi Misiri morikɛ n b'a fo ale de ye mɔgɔ ye a si ka kɔrɔ ne ta ye mais hali n'a bɛ mobili la walima moto la n'a ye ne a bɛ jɔ ka n fo bonya don n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ na hali na ne ɲɛ t'a la yɔrɔ dɔw bɛ yen n'u y'a ye k'i ɲɛ t'u la u b'u ɲɛ ci i kan la a bɛ ne de kɔri ne y'o jate minɛ n y'a dɔn alhamdulilayi fɛn dɔ b'a la wa karamɔgɔ caman bɛ nin kɛnɛ in kan yan n'an ko an b'a bɛɛ ta tɔgɔ ma su bɛ ko
an karamɔgɔ Usa Seydou Babia an ka foli b'a ye ani foli ka kan karamɔgɔ minnu micro ma d'aw ma micro ko tɛ Zeyinata in na an y'a kanu kana dugawu de kɛ n'a ye dugawu kuma caya tuma dɔ la aw yɛrɛ karamɔgɔw b'a kalama mais mɔgɔw sigira kun min na fo a ka fɔ n'a ye jama bɛɛ fo ko yɛrɛ kun a bɛ min bolo ko yɛrɛ bonya an y'a bɛɛ ta k'a di min ma o ye sherifuw ye Haidara kɛrɛnkɛrɛnnenya na an karamɔgɔ Sheikh Muktar Haidara n'o ye Sheikh Hashim Segu o denkɛ fɔlɔ ye ani a ka kalifa ye Sheikh Hashim Haidara an ye ko in bonya bɛɛ ta ka d'a ma mais n y'a fɔ ye ne ye cɛ in kanu a kanu tun bɛ ne ka kɔrɔ mais kura min farala kan karamɔgɔ Haidara y'a confirmer anw ye ko dugawu den don o de la n ye salon ta d'a ma ka ɲinɛ ta d'a ma a tun bɛ Segu di a terikɛ a n'a kanuɲɔgɔnkɛ ka bɔ Burkina Seko Sakalayini ale de sigilen filɛ a n'o tun bɛ Segu mais ne karamɔgɔ n'o ye Sheikh Muhamadu Arabi Sugule ye Sizani ale de ye ci las'a ma a ko n bɛ Segu dɛ nka ba larabe e mana min fɔ kuma caman t'o la bilen a ye tula e ka kɛnɛ n bɛ taa bilahi a nana k'a sɔrɔ darula b'a la Sheikh Muktar salon da a nana k'a sɔrɔ a man kɛnɛ ɲinɛn da a nana k'a sɔrɔ a bolo ferekelen don mais ne yɛrɛ de b'a dɔn diinɛ kanu b'a la ne b'a dɔn diinɛ kanu b'a la n y'a fɔ a ye sherifuya dɔrɔn tɛ anw ni ɲarɔ karamɔgɔ ka mɔgɔw ta caman t'a faamu fo k'a fɔ dɔɔni mɔgɔw k'a faamu an ka dugu bɛɛ ye ɲarɔ karamɔgɔ ka tubiden ye an ka dugu bɛɛ wallahi ne ayatollah k'a dɔn ko nin ye wahabiya ye nin ye chrétien ye nin ye nin ne y'o dɔn Bamakɔ yan de ne t'an ka dugu la tubida kelen dɔrɔn de bɛ ɲarɔ karamɔgɔ foyi tɛ yen n'o tɛ kabini Ala ka ne da ne ka boli ye ne nanen kɔ yan Bamakɔ yan ne ye kalan kɛ n bɛ taa bolitigiw tubi burusi kɔnɔ ne ye boli ye ɲɛna n'o tɛ an ka dugu la an t'a dɔn boli yɛrɛ ye fɛn min ye an t'a dɔn ne tun tɛ foyi dɔn an ka dugu bɛɛ ɲarɔ karamɔgɔ ka kalandenw mais mun bɛ anw n'u cɛ ɲarɔ karamɔgɔ de y'a to anw donna bamanan dugu kɔnɔ anw ka filabuguda de tun bɛ kɛrɛfɛ ɲarɔ karamɔgɔ ko n ye bamanan ninnu tubi a ye don a ka far'u kan o de ye anw se o dugu in na ka don dugu in kɔnɔ ka sigi dugu in kɔnɔ mana adamaden n'i ɲinɛna i ju jɔn kɔ i laban b'i kamana kan o mana anw ka bonya bɛɛ hali anw fɛ yen wallahi ni hali n'an ka mɔgɔw kɛlɛla a bɛ fɔ ko ka taa di ɲarɔ karamɔgɔ bɔnnaw ma n'olu y'a bila yɔrɔ min na a banna o bonya de bɛ ne ni Sheikh Muktar cɛ n'o tɛ n ye sherifu ye dɔrɔn tɛ dɛ sherifu bɛɛ ka bon ne bolo diɲɛ kɔnɔ nka ni bonya dɔw kɛra fo k'o fɔ alhamdulillah ka foli lase bɛɛ ma i y'a faamu o tɛmɛnen kɔfɛ nisɔndiyalen don ni min ye Bamakɔ ye bɛnkungo de mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ Bamakɔ yan u somɔgɔw ye walimaw ye mais i t'u yɛrɛ bɔnnaw n'u balimaw y'u ka kɛnɛ kan ne ye ko o ko sigi yan an ka dugulamɔgɔw nana n'o ye an ka Fayarakaw ye ne ye Segu ka de ye Segu Fayara mɔgɔ fasolamɔgɔw kana i ka kungo la ni kungo jara cogo o cogo bɛnkungo n'i y'i somɔgɔw ye o ka di ye ka tɛmɛ kungo yɛrɛ kan an ka dugulamɔgɔw nana an b'u fo an b'u barikada Solo ni Law ninnu Abubakar ninnu an ka foli b'aw bɛɛ an b'a deli Ala fɛ an bɛna dugawu min kɛ Ala k'a minɛ an bɛna micro di an ka serifukɛ de ma ale ka dugawu kɛ nka fo k'a fɔ ye n ka kalanden dɔ bɛ yan Abubakar Sanu a ka wuli k'i jɔ alhamdulillah Ala ko ye ne yɛrɛ sɔn fulakɛ kelen ka bɔbɔ kala kuranɛ na fo ka kuranɛ jigin yɔrɔ ha alijinɛ kɔni dabile o confirmer n'an ye sa o Ala k'an bɛ sɔn aw ma o kumana ale ye kuranɛ jigin o sadaka Allahu bɛna kala kɛnɛ na yan a bɛ jɛ ka dugawu k'a ye dɔnni Ala k'a kɛ barika ye a ye an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka barika don a la an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a ka kala kɛ barika ye Ala kana kɛ n ye kuranɛ jigin dama ye bari caman ka kuranɛ jigin y'o ye ne ye kuranɛ in dɛ ne yɛrɛ y'a jigin Ala ka n'i ta k'o ye i sigi n y'a ɲini Ala fɛ Ala ka barika don ani la kira n'a so dungo kɔsɔn sallallahu Muhammad an ka seko bi yan n'o ye Seko Ali ye Kulubali ale sigilen filɛ sɛgɛnɛ kalandenw ka fini filɛ min na yɔrɔ n'o kɔni yira la dɔrɔn o bɛ dɔn Moritani olu ye Moritani kalandenw ye o kumana an bɛ foli lase bɛɛ ma yanni an ka micro da an ka Seko ma jama sigikun ye mun ye dugawu ɲini n'i ye mɔgɔw wele n'i ma fɛn d'u ma i na fɛn f'u ye ne tɛ fɛn di aw ma nka ne bɛ fɛn f'aw ye nka Ala de bɛna fɛn di aw ma ɲinɛn ta ye Serifula TV bi yan
an b'u fo ni foli ka kan an nisɔndiyalen ala y'anw sɔn kɛra ne ni karamɔgɔ in Seku Usumani Madani Hayidara Hayidara. bi don bɛɛ b'a dɔn ko Serifula ko écoupé don wallahi bi bɛɛ b'a dɔn Serifula écoupé siga don t'a la o nka ne b'a dɔn hali na ne ye n da ka sunɔgɔ kodi Serifula kɔni bɛna Ayatulahi ka kɛnɛ siga t'o la kan o sigara kɛnɛ na bari Hayidara ko tɛ ne bolo nafigiya la a tɛ ne bolo fila la wallahi wallahi n bisa ala kan'o kɛ fiyewu kodi a tɛ n bolo nafigiya la a tɛ ne fila la sangare wa o tuma na Serifula mɔgɔ an b'u fo ni foli ka kan ka minɛ u ka directeur la ka se a caméramanw ma nam ka se a baarakɛla bɛɛ ma an ka foli b'a bɛɛ ye ni foli ka kan an b'a deli ala fɛ u bɛ silamɛya dɛmɛ min na ala ka n'u dɛmɛ amin ala ka n'u kɔrɔ amin ala ka hɛrɛ ka n'u ye amin ne ɲɛ jɔn bɛ mɔgɔ caman na ne ko ne bɛ nin bɛɛ tɔgɔ fɔ ka ca a bɛ gɛlɛya wallahi o fana bɛ hakɛto ɲini bɛɛ fɛ ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ Ayatulahi sigilen filɛ kɛnɛ min kan nam Asura don o don nka fɛn dɔ bɛ yen ka fara Asura kan kodi an ka ɲamakalaw an b'a fɔ an ka mabɔw bi yan wallahi an ka jeliw bi yan ka ca aha a bi yan n b'aw fo dɛrɛ n bɛ dugawu k'aw ye ayi an ye filaw ye ni mabɔ t'an bolo ni jeli t'an bolo an t'a dɔn an bɛ min kɛ kodi maa min maloya ni mabɔ ni jeli ye o t'anw ye kodi an ka Bamakɔ bɛnkungo i ka fini ɲɛna i ka so ɲɛna an k'an d'o ma dɛ kodi an ka mɛn mabɔya yɛrɛ yɛrɛ ma sangare ala k'an bɛɛ sɔn ma Amin. kira na so dungo kɔsɔn amin sallallahu Muhammad salim Ayatullah yala i ye mɔgɔw wele o kɛra i k'u kana mun na ne ko aw kana n'u nana i tɛ fɛn dɔ f'u ye kodi ala y'a nɔgɔya ne ye kalan kɛ Sizani kɛra jeni bolo Sizani sugulilakaw o don u bɛ kɛnɛ in na o caman bɛ yan biya Sizani sugulilakaw Naam. Sizani bɛɛ ye ne karamɔgɔ ye Ɔhɔ. mais ne ye kalan kɛ sugulila kɛra nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne labɔnna min bolo sugulila kɔnɔ nam o de ye Sheikh Muhammadu Arabi Suguli o don ale ba ko Atu Hayidara kodi ne de tun bɛ o ka sagaw ladon ne tun bɛ o de kɔrɔ kodi mana olu de ye ne kalan kodi mais kalan kɔfɛ n bɔra n yaalala kɛra n taara dɔnni ɲini fan wɛrɛ fɛ min tɛ Sizani ye siga t'a la o diɲɛ yaala kɔnɔna na ala ye karamɔgɔ dɔ di yan nam karamɔgɔ min ne y'a bonya kɛra a ye mɔgɔ bonya kodi n b'a bonya don min na lahara kuranɛ filɛ nin ye ne m'a bonya fiyewu kodi ko a ka fɛn dɔ di yan ɔhɔ ne y'a bonya k'a ko ka di n ye sangare ne ye karamɔgɔ in bonya ko a ko ka di n ye siga t'a la n b'a ka yɔrɔ jɔsi Naam. fo sen dɔ la selikɛnɛ jiginna u taara selikɛnɛ na Kodi. u nana sɔrɔ u ka yɔrɔ jɔsilen don k'a jɛ ne ma taa selikɛnɛ na kodi a muso tɛ bamanankan mɛn dɛ Ɔhɔ. mais a ko oui ko maliyɛn de bɛ sɔn nin ma han maliyɛn a ko maliyɛn de bɛ sɔn nin ma kodi wallahi a y'a fɔ a cɛ ye ko cɛ kan k'a janto ne na han ne bɔr'u fɛ yen san 5 kodi san 5 kɔfɛ a ye ne wele a ko Ayatulahi ye min n'i sɔn ɔhɔ ne yɛrɛ bolo n ko comme milliardaire don ne hakili la n ko a bɛna wari de di ne ma a ko n bɛ fɛn d'i ma min ka fisa wari ye siga yi a ko n bɛ dɔnni d'i ma n bɛ dalilu d'i ma nam moriw bɛ kaliwa kɛ fan bɛɛ Ɔhɔ. u b'a kɛ yɔrɔ bɛɛ Kodi. u b'a kɛ kuma bɛɛ Naam. ko mais Ayatulahi i b'i jan don waati dɔ la kodi san 6 bantɔ kodi ka don san kura la Naam. i bɛ kaliwa kɛ han ne ko o ye jumɛn ye a ko ni seliba tɛmɛna kodi i bɛ don kaliwa la nam ni muharamu jɔra kodi i bɛ bɔ ɔhɔ sangare ne ka don kaliwa la nam ni y'a siɲɛ 6nan ye o don komi ni kaliwa fɔra dɔrɔn ko ha mɔriw ni jinɛw bɛ ɲɔgɔn u bɛ tan dɔ ahan o bɛ se ka kɛ kodi an ma don jinɛ wele la wallahi n'ala y'a jira n na a y'a jira n na ne ma jinɛ ɲini dɛ kodi ne yɛrɛ miirila don ko jinɛ tɛ ne bɔ han parce que ne ye kuranɛ kalan jinɛ ni adamaden nana masa solomani kɔrɔ min kɛ jinɛ ko yanni sɔgɔmada baro ka wuli kodi adamaden ko masa solomani y'i kun jigin yanni k'a wuli bon ne yɛrɛ miirila la n ko hasan bunu barikiya ɲɔgɔnna dɔ de ye ne ye o tuma na ne yɛrɛ ka besoin ma se jinɛw ma kodi sangare ayi ne ka besoin bɛ ni ala cɛ dɔrɔn ala ka karamaw di yan siga t'a la o tuma na o baaraw kɔnɔna na Naam. n kelen tun b'a kɛ Kodi. n'an bɔra min ka dugawu kɛ mais n nan'a ye Ɔhɔ. la o tɛ an ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan nam da kunnandi ka ca kodi ka an ka ca mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan Naam. maa ɲumanw ka ca kodi o la ni ne bɔra Naam. n kelen tun bɛ dugawu min kɛ n y'o dabila n ye jama fara ɲɔgɔn kan kɛra ɔ sisan an donna kabini n kelen bɛ don Naam. fo ka n'a kɛ n bɛ mɔgɔw don ka fara n kan Kodi. n kanuɲɔgɔnkɛ min sigilen filɛ an terikɛ ani n ka numukɛ kodi Lassane Jabate jabate alhamdulilayi ɲinɛ ɔhɔ an y'ale fara an kan kɛra salon an y'ale fara an kan ɲinɛ an y'ale fara an kan kodi
an bɔra sisan k'an bɛna dugawu kalan kɛ o dugawu kalan dɛ o ɲɛmɔgɔya an y'o de ta k'o di Sheikh Mutari Haidara ma an b'a deli Ala fɛ an y'a ɲini Ala fɛ an bɛna dugawu min kɛ ya rabbi Ala de ye Ala ye an ka jamana in bɛ cogo min na ya rabbi Ala k'a suma o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen foli ani duwawu o dira an ka shirifuw ma fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ alhamdulillahi rabbil alamin k'Ala fo k'Ala barikada k'Ala waleɲuman dɔn Ala mun ka ɲumanya n'a funisira ma k'an kafo ni jama kunnandi ni jama barikama ɲɛkuntilen na nin kɛnɛ barikama in kan bi donba in na n'o ye dugawu jaabi don ni dugawu minɛ don ni dafɛnw ka magow dilan don Ala mun funisira anw ma k'an kafo kɛnɛ kan an bɛ Ala fo k'Ala barikada k'Ala waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ sɔlili ɲini caya dafɛnw na kuntigi kan n'o ye sɔrɔ kun ye n'ale tɛ sɔrɔ te n'o ye an ka kira ani an ka nabi ɲuman Maulana Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kɔfɛ an bɛ diɲɛ ɲini Ala fɛ Ala kira ka khalifaw Ala kira nɔnabilaw Ala kira tiɲɛ tabaw Ala ka dɔnnibaw waliyubaw sheikhubaw silamɛ sɛbɛw mu'miniw minnu bɛ balo la ni minnu ye Ala ka wele jaabi an bɛ diɲɛ ɲini Ala fɛ olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen an di kuma in kunda janya foli do barikada do waleɲuman dɔn do nka foli fɔlɔ fɔlɔ an ka sinaya cɛba min kɛra sababu ɲuman ye ale ka jija an'a ka silamɛya tɔgɔtɔli ani silamɛya khidimayali ani Ala ko hakika mun b'a la ani kira ko hakika mun b'a la ani Ala ka jɔnɲumanw kanu minnu b'a la a n'a ka laɲini ye silamɛya ka kɛ mun ye n'o ye ayatullahi ye ale ka sababu ɲuman de y'an bɛɛ ka fɔ ye an bɛ foli k'a ye ka barikada ka waleɲuman dɔn a ka nin cɛsiri ni nin jija ni nin timinandiya in na Ala ka simaya nin baara ninnu na k'a fɔ a ye hali bi a k'a jija a k'a cɛsiri kuma langolo kuma pripara kuma langolo ka kuma juguya kuma a ka n'olu lamɛn a ka taa dama a ka taa na Ala ni kira sɔnna ma a bɛ se wasa silamɛ sɛbɛw b'a nɔfɛ Ala ka jɔnɲumanw b'a nɔfɛ Ala ka mabɔw b'a nɔfɛ na Ala ni kira sɔnna ma a bɛ se foli dili kɔ ale ma an bɛ an balimakɛ fo n'o ye Sheikh Baba ka khalifa ye an b'ale fo ka barikada ka waleɲuman dɔn ale yɛrɛ n'a ka kalandenw ni a ka lamana bɛɛ bi an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada an bɛ dugutigi fo ka dugutigi ka mɔgɔw fo alimami minnu bɛ nin kɛnɛ in kan an b'u fo karamɔgɔ bɛ nin kɛnɛ in kan an b'u fo an bɛ maire fo an ka foli ani barikada ani waleɲuman dɔn o bɛ an ka ɲɔgɔn kɛ ani an jɛɲɔgɔn kɛ ani an dɔgɔkɛ ani an balimakɛ n'o ye maamu ye Sugule Seku de Seku an b'a fo ka barikada ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan n'a taama ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an tɛ se ka bɔ kuma na an ka ɲɔgɔnkɛ bɛ an fɛ nin kɛnɛ in kan an jɛɲɔgɔnkɛ bɛ an fɛ nin kɛnɛ in kan an terikɛ bɛ an fɛ nin kɛnɛ in kan n'o ye Seku Sakaleni Muhamadu Bashiri ka bɔ Burkina ale sigilen bɛ an cɛla nin yɔrɔ in na yan nɔ a yɛrɛ Ala y'a yɛrɛ gɛrɛjigɛ a nana nin hɛrɛ kɛnɛ in kan a nana nin ɲumanya kɛnɛ in kan a nana nin jurumu yafa kɛnɛ in kan a nana nin mago dilan kɛnɛ in kan ale yɛrɛ bɛ an cɛla yan nɔ a yɛrɛ ye Sheikhuba ye Burkina Maulana Cheikhna Ahmadu Law ka khalifa ba don Burkina a yɛrɛ ye jamatigi ye a yɛrɛ b'a ka kow kɔnɔ a bɛ kow kunna ye n'a bɛ kow kunna ye a yɛrɛ bɛ kow kunna a b'a ka kow kunna a ka zawiyaw b'a bolo ko dafa de b'a yɛrɛ bolo ye nka a y'o bonya bɛɛ to yen n y'a fɔ a ye n ko an balimakɛ ani an ka ɲɔgɔnkɛ ka dugawu kala bɛ yen an nana ko an ka jɛ an ka na a kɛnɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ale de sigilen filɛ an cɛla yan nɔ n'o ye Sheikh Muhamadu Bashiri u b'a wele ko Sheikh Sakaleni n'a hakili la maa minnu bɛ réseau suit i b'a ka mouvement ye ka caya nka an di kuma janya an bɛ kuma kuntala surunya anw ka yan na sababu kɛrɛnkɛrɛn ma an fa an karamɔgɔ n'o ye Sheikh Muhamadu Larabi Sugule ye ale ka welekan sera an ma ayatullahi ka welekan kɔfɛ k'a fɔ a y'a ɲini an fɛ ko mana caya cogo o cogo an ka boli an ka nin kɛnɛ seereya ale tɔgɔ la welekan dɔ farala welekan dɔ kan i n'a fɔ ayatullahi y'a fɔ an ye sisan
ale ka karamɔgɔ do ale ɲɛmaa do ale de lamɔna a bolo o Nayatulahi ka wele nana ale yɛrɛ ka wele nana mana an bɛ bonya segin ale ma k'a k'i n'a fɔ anw nana ale ka welekan de jaabi anw nana ale ka ci de la Nayatulahi ka wele kɔnɔ ale ta ɲɛ an kun ye layidu di yɛrɛ nka ale nana wele kɛ ka sabati min kɛ a kan donc anw y'ale ka welekan de jaabi ka se ka na Nayatulahi ka kɛnɛ ɲɛnamaya a fɛ non ne ale ka yamaru ye o Cheikh Larabi ye jɔni ye Cheikh Bɛnkɛ Sugule woloden do maa ɲuman den do walijuden do dɔnnibaa den do maa sɛbɛden do a yɛrɛ kɛra maa sɛbɛ a kɛra dɔnnibaa a kɛra waliju a yɛrɛ kɛra alansiraba a kɛra ala ye batola ye a kɛra alansiraba Cheikh Mawlana Larabi yɛrɛ kɛra o ye o Cheikh Larabi a fa n'o ye Cheikh Bɛnkɛ Sugule ye a ye den o den bangi a ye denkɛ o denkɛ sɔrɔ a den bɛɛ lajɛlen kɛra yabi ye ala ni Bɛnkɛ Sugule ye sababu n'a barika n'a hɔrɔma kosɔn diɲɛ maa si barika n'a sababu tɛ ni Bɛnkɛ Sugule barika n'a sababu tɛ bolo sin'a denw ma yɔrɔ jumɛn Sizani kɔnɔ bolo sin'a denw ma yɔrɔ jumɛn Mali kɔnɔ bolo sin'a denw ma yɔrɔ jumɛn Afiriki kɔnɔ bolo sin'a denw ma yɔrɔ jumɛn diɲɛ kɔnɔ ala ni Bɛnkɛ Sugule ka ala bato n'a ka ala ɲɛsɛn n'a ka ala tɔgɔtɔ Bɛnkɛ Sugule denw de kɛra fɛn ye a ka sababu ɲuman kosɔn Cheikh Mawlana Ali balo la bɛɛ y'a ye a ye baara minnu kɛ a ye alabato minnu kɛ a ye zikuru minnu kɛ a ye da'awa minnu kɛ a ye waazu minnu kɛ a ye mɔgɔw kolo ni ala ko ye cogo min na foyi m'a ɲɛ a bolo Bɛnkɛ Sugule denya kɔ n ko foyi m'a ɲɛ a bolo n'o o den tɛ wa ale y'a kɛ cogo min na a dɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'o cogo la a mɔden bɛɛ lajɛlen b'o cogo la a tulomasama bɛɛ lajɛlen b'o cogo la n ko a tulomasama bɛɛ b'o cogo la nka ko mana kɛ cogo o cogo bolofani dɔ bɛ k'o la n ko bolofa dɔ b'o la Cheikh Mawlana Larabi ale bɛnna yan fan fɛ n'o ye Cheikh Mawlana Mansuru ka du ye n'o ye Ɲarakɔrɔma ka du ye n'o ye Cheikh Mouhamed Mahi ka du ye Cheikh Mawlana Larabi ye yabiw ka yabi ye bi an kunna diyara ala y'an jarizere ala ne an ka kanubaga ni an ka sheku n'an ka sherifu ye Sherifu Muktar Hashim Mansur Haidara o hɔrɔma na o barika la an nana kɛnɛ nin sɔrɔ bi ka fara aw la anw yɛrɛ nana duwawu o kama anw tun man kan ka duwawu kɛ yan parce que olu ka duwawu tun b'an bɛɛ wasa sherifu ka duwawu kɛ hali ni an ma foyi fɔ an b'a dɔn ko bɛɛ ka ŋaniya bɛ dafa o la ala ŋaniyaw sabati ala laɲiniw sabati ala hamukow nɔgɔya ala jamanaw nɔgɔya ala bɛɛ fara jamanadenw ye ɲɔgɔn kɛ o la an ka sherifu Muktar Hashim Haidara an b'a fɔ maliyɛnw ma ni maliyɛnw ma mɛnna ka ɲa aw burukinabew b'a gosi aw bolo sherifuya tɛ i n'a fɔ Ayatollah y'a fɔ cogo min na sherifuya yɛrɛ tɛ maa min don ala yɛrɛ ka kanubaga don ala ka maa ɲuman don a bɔra yɔrɔ min na fana bɛɛ b'a dɔn ko khiyarun bila tafakhur maa min bɔra yɔrɔ jan don barika yɔrɔ don dɔw jabi yɔrɔ don a bɔkolo bɛɛ bɛ ten o la a nana Burkina Faso ni cɛ nana Burkina Faso ɲɛna Burkina Faso na a tora dɔɔnin Burkina Faso tun bɛna taramalima de terre yɛrɛ ta a jigila aéroport la anw yɛrɛ tun timiw kalama o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina aéroport ba kɔnɔ a karamɔgɔ a dugu masakɛw a jamana ɲɛmɔgɔ karamɔgɔ duba tɛ min bɛ Burkina min ma ɲɔgɔn sɔrɔ aéroport la ka an ka sherifu kunbɛn an yɛrɛ wele ma se maa min na o bɛɛ sɔrɔla kɛnɛ kɔnɔ ka bɔ waga ka taa Bobo Jilaso o ye kabakoba ye o la an y'a dɔn sigiyɔrɔ ni zawiya yɔrɔ dara ma Bobo Jilaso Wagadugu fana a nane filanan o layidu bɛ Wagadugu kan fɛ sigiyɔrɔ ni zawiya yɔrɔ bɛ na d'a ma o la maliyɛnw a ka minɛ ka ɲa sinon an b'a ka kalifa
min ye Cheikh Hashim Khalifa an b'a minɛ aw bolo ka to Burkina k'aw to inchallah wala an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ma an bɛ yafa ɲini an yafala bɛɛ ma fana نقول اللهم صل على محمد وآل محمد يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المؤد لكل ما يتوقع يا من يرى جالس دائر كلها يا من إليه المستقى والمفزع بحق حبيبك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أقضي حاجاتنا واتم نياتنا وابننا في الدنيا وارحمنا في الآخرة وطول عمرنا ببركة والعافية اللهم ارزقنا ذرية طيبة ولا تذرنا فردا وأنت خير الوارثين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, duwawu o kɛra an karamɔgɔ Dirisa Sangare Ayatulahi ani a balimakɛ min donna ɲɔgɔn fɛ kaliwa la n'o y'a ka numukɛ ye. Fɛn min sɔrɔla u ka duwawu la an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ deli e de ye Ala ye, e de ye masaba ye. Ala ne tɛ se nka ne e weleba o de ye ne, jama sigimɛ ka ne lamɛn ne tɛ se foyi la, e Ala de bɛ se. Ala y'a ɲini fɛ an ka jamana kɔrɔ, jamana tilebi, jamana bani, jamana baba, jamana cɛmancɛ o ye 5 ye. Ala nabi la Nuhu, nabi Ibrahima, nabi Musa, nabi Isa, Ala kira Muhammadu o ye maa 5 ye. Ala i k'a k'olu kama i k'an ka jamana kisi. Amin. Ala an ka jamana kɔrɔ, jamana tilebi, jamana bani, jamana baba, jamana cɛmancɛ o ye 5 ye. Ala an y'a ɲini fɛ selifana, lazara, fitiri, safo, fajiri o ye 5 ye. I k'a k'o kama i k'an ka jamana kisi. Amin. Ala jamana kɔrɔ, jamana tilebi, jamana bani, jamana baba, jamana cɛmancɛ Ala o ye 5 ye. Seydina Abubakar, Seydina Umar, Seydina Usman, Seydina Ali ka fara Ala kira ka o ye maa 5 ye. Ya Rabbi Ala i k'a k'olu kan, Ala k'an kisi. Amin. I ka jamana in kisi. Amin. An ka jamana kɔrɔ, jamana bani, jamana baba, jamana tilebe, jamana cɛmancɛ o ye 5 ye. Ala an y'a ɲini fɛ Ala kira Muhammadu, Seydina Ali, Seydina Fatimata, Hasan ni Husein o ye mɔgɔ 5 ye. Ala i k'a k'olu kama i k'an ka jamana kisi. Amin. Ala nabi ɲuman minnu tɛmɛna ni y'u gaɲɛ ka bɛn bi donya ma Ala i k'a k'o nabi ɲumanw kama Ala i k'an ka jamana kisi. Amin. Ala e de ye Ayuba ka bana ban, bana bɛ minnu na Ala i k'u ka banaw ban. Ala minnu den bɛ dɔrɔku min na Ala ɲ'a ɲini fɛ i k'u bɔ a la. Ala minnu den bɛ sonyɛni na Ala ɲ'a ɲini fɛ i k'u bɔ a la. Ala minnu den bɛ jinɛya la Ala ɲ'a ɲini fɛ i k'u bɔ a la. Ala ɲ'a ɲini fɛ kamanagan bɛ minnu kan min bɛ se ka fɔ ani min tɛ se ka fɔ a bɛɛ dilanbaa ye e Ala de don. Ala i k'a dilan. Ala an y'a ɲini fɛ se tɛ n ye dabali tɛ ye setigi de ye Ala subahanahu wa taala ne ye e de wele n'o ye tiɲɛ ye. Ala m'i wele foyi la fo i ka hɛrɛ k'an ye. Ala ɲ'a ɲini fɛ i k'a k'i ka Alaya kosɔn i k'a k'i ka nabi ɲumanw kosɔn i k'a kɛ mɔgɔw kosɔn mɔgɔ minnu bɛ nin kɛnɛ in kan n'u dusukun tɛ foyi ye Ala ko kɔ Ala i k'a k'olu kama ya Rabbi Ala i k'an ka jamana in jɔ. Ala i k'an yuru k'a jɔbaa ye. Ala i ka garisɛgɛ ɲuman d'an ma. Ala i ka barika don an na. Ala i k'an diɲɛ ɲɛ. Ala i k'an lahara ɲɛ. Ala i k'an kunnaja. Ala i k'o k'i ka Alaya kosɔn. Ala i k'o kɛ Seydina Muhamadu kosɔn. Ala an y'a ɲini fɛ ne tɛ se dɛ. Sebaa de ye e Ala ye. Sebaa de ye e Ala ye. E Ala de bɛ s'a bɛɛ la. Ala i k'a kɛ Ala kira yɛrɛ de kosɔn. Kosɔn min bɛ Ala kira la n'anw dalen don o kosɔn dɛ o kosɔn in dɛ Ala i k'a k'o kosɔn Ala i k'a mago ɲɛ. Ala an y'a ɲini fɛ an fa an karamɔgɔ an ɲɛ jɔyɔrɔ a Seyidi Sharif Usman Madani Haidara hafizahullahu a kɛlen ka waazulu daminɛ walima a donnen kalan na saada fɛ yen ka n'a bila bi la a datugula kuranna aya fɛn o fɛn na a kolo kelen kelen bɛɛ Ala i k'a k'o bɛɛ lajɛlen kama Ala i k'a mago ɲɛ. A taara waazulu kɛra fɛn o fɛn na a ye maa o maa tuubi o mɔgɔ o mɔgɔ y'a lamɛn o mɔgɔ o mɔgɔ ye baara ɲuman kɛ n'a ye Ala i k'a k'o bɛɛ lajɛlen kama. Ala an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn jama ka ca Sheikh Ahmadu Tijani a ye ne maa di Sheikh Ahmadu Tijani min n'i ye walijuya da d'a ma Ala o Sheikh Tijani in kama a bonya n'a karama la ilaha illallah kɛrama min b'a la Ala anw t'a dɔn fiyewu a kalanden caya an t'a dɔn fiyewu an t'a miliyari dɔn Ala i k'a k'o kama Ala i k'a mago ɲɛ. Ala i k'an ka jamana basigi Ala i k'an ka jamana basigi Ala i ka maa ɲumanw kama maa ɲuman min e yɛrɛ b'o dɔn ani amta alehim ghayrul maghdubi i ye ani amta alehim min fɔ fɔlɔ dɛ Ala n y'a ɲini fɛ i k'a kɛ ani amta alehim mɔgɔw kama i k'an mago ɲɛ Ala i ka hɛrɛ k'an ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا إنما العسر
العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع له بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم عين سين خاف بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا جعلنا قرآن ربيا لعلهم تأكلون بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منزلين بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إن في السماوات والأرض والآيات للمؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا ما أنزلوا دينهم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء للكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فزاره فاستغلظ فاستوى على سوقه يوجب الزراء يجزي بهم الكفار وعلى الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجر عظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما على العسر يسرا إنما على العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الحمد لله رب العالمين يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات وذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وآفينا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن أدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بهذا القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيئا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الناس سترا وحجابا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وآفينا بإناية القرآن ونجنا من نيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلام وبكل جزء جزاء اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالطاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبهاء حكمة وبالخاء خلانة وبالدال دنوة وبالزال زكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقة وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالظاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالكاف قربا وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو أسلة وبالهاء هداية وباللام الفلكاء
وبالياء يسرا وبالياء يسرا وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ سواء ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أجمعين آمة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعلني من جندك فإن جندك هم الغالبون. أولياء لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, an ye kuma galamanin tengu an karamɔgɔ Dirisa Sangare la n'o ye Ayatulahi ye. Ko in yɛrɛ miiriya a n'a waleyabaga kɛra ale yɛrɛ min ye. Nisɔndiya min b'a la, a kɛlen kɔ ka wele bila alisilamɛw ma, u nalen kɔ ka n'a ka wele jaabi. Nisɔndiyakan minnu sɔrɔla a bolo ani duwawu don. An ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu k'Ala barikada k'Ala waleɲuman dɔn. Ka sɔli kɛ an kuntigi Muhamadu ka sallallahu alaihi wa sallam ani a so dunge sanu ani a nɔfɛtuguba ɲuman bɛɛ lajɛlen la. An bɛ Ala deli ya rabbi Ala k'an mɛn na. Nisɔndiyalikan ni folikan bɛ ne bolo ka lase bɛɛ lajɛlen ma. O de ye ni adamadenw wele n'i ye mɔgɔ ye kungo la nisɔndiya ko don. Kɛrɛnkɛrɛnnenya diinɛ ko kuma Ala ko o ye nisɔndiyaliko ye. Ne nisɔndiyara kosɛbɛ ni silamɛw bɔli ye ni adamadenw bɔli ye ka na nin dugawu kalan in na. Alhamdulillah nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ. Dugawuden bɛ n bolo o de ye ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ka dugawu kɛ an ka jamana ye kɛrɛnkɛrɛn ma ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka d'a kan nin waati ma nɔgɔn an ka jamana kɔnɔ. An y'a kanu san o san Ala y'a nɔgɔya an ma san laban na an bɛ don so kɔnɔ ka Ala wele. N'an donna ka Ala wele n'an bɔra an bɛ silamɛw wele ka fara ɲɔgɔn kan a dugawu kuncɛ la ka sɔrɔ ka silamɛw wele ka na dugawu kuncɛ kɛ. O de y'an sigi nin kɛnɛ in kan. O kumana dugawu fɔlɔ-fɔlɔ o de ye an ka jamana ye. An bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye. An ka jamana kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛw ye. An b'a deli Ala fɛ ya rabbi an ka jamana Ala k'a basigi. Ya rabbi fitinɛ min b'a kɔnɔ Ala k'a ban. Fitinɛ min b'a kɔnɔ Ala k'a ban. An ti sɛgɛn an ti ɲinɛ an karamɔgɔ fɛnɛ sababu ɲuman an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ dugawu k'a ye Sherifu Usman Madani Haidara hafizahullah a n'a ka denbaya sijan ni kɛnɛ labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'a d'an ma. O kɔfɛ ka dugawu kɛ telesherifila yɛrɛ aw minnu nana ka na an ka jaw ta aw minnu nana ka na an ka kumakanw ta an bɛ dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ. Y'a ɲini Ala fɛ diɲɛ telesobaw sera yɔrɔ min na Ala ka aw ta yen Ala k'a tɛmɛ yen nka Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye. Ala kira n'a somɔgɔw kama sallallahu Muhammad. An baden Sherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔn o ye aw de ta ye aw minnu sɔgɔlen don Sherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na. Ni tun y'an ye Guana an karamɔgɔ Dirisa Sangare Ayatulahi ka bɔ Segu Fayala laadala san o san ani a balimaw n'a sinjiw n'a ka kalandenw ni a kanubagaw ka bɔ Segu Fayala ani Bamakɔ Fayala ka minnu sigiyɔrɔ bɛnnen do yen ma. U bɛ jɛ ka kɛnɛba min sigi ni tun y'an ye o kan o kɛnɛ kan. An b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ duwawu minnu donna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'a kɛ jɔn kunnadi ye ka kumakan ninnu waleya. K'a ɲini Ala fɛ bɛɛ ni keleya Ala k'o don an ka jamana kɔnɔna la. Ala kun y'aw garisɛgɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira na. Salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Shukran lakum wa barakallahu fikum. Tinya wili la hangalondi sega tiemi tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la hangalondi sega tinya wili la fala ka chideme. Tinya wili la hangalondi sega tiemi